Nous allons nous aider pour lire le passage de ce matin. Emmanuel Koulibaly fait à Thessalonique Kaufolo, Surah 12, verset 39, Kassé Mougani Kelema, Aka Okala. Nous allons demander à Emmanuel Koulibaly de lire 1 Thessaloniciens 5, verset 19 à 22. Matigi Ami Fo Kitano, Kabarka Daye, Ikanema Koso, Kadelifen Watila, Inisenuanka Anyemene, Anga Fota Ubela, Walsa Noro, Adi Bunyekada Itokoka. Matigi Kenyali di Ama Kaseka Kuma Itokola. Ayi deli matigi Yesu Krista togola. Amen. Amen. Dogo kun demaw temeni wajuli sinsina yafaliko kan. Pendant les quelques semaines passées, le message était axé sur le pardon. Yado Allah ni senu kumana en chama fait. L'Esprit de Dieu a parlé à beaucoup d'entre nous. Boko fait normalement Jacques allez ye wajuli ke. Ensuite, le frère de Jacques a donné également le message. Et le dimanche passé, il a posé des questions qu'il a laissées à nous-mêmes. La parole de Dieu nous donne des réponses à tout cela. Le message que nous venons de lire, 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset 19 à 22. Il nous dit des choses, vérifier toutes choses. Nous devons vérifier, examiner toutes choses et prendre ce qui est bon. Et comme je l'ai dit au début du message, c'est que nos messages sont axés sur eux. Connaître Dieu, le faire connaître, ensuite le servir. Et connaître Christ, faire connaître Christ et ensuite le servir. Et très souvent, les relations entre nous-mêmes peuvent être un goulot d'étranglement, un empêchement pour pouvoir apporter ce message aux non-croyants. Et c'est pourquoi les messages étaient axés sur le pardon. Nous devons être des personnes qui doivent être prêtes à pardonner. Et quand nous nous haïssons, quand nous nous médisons, quand il y a la méchanceté qui existe entre nous, il serait très difficile que les non-croyants connaissent Christ à travers nos messages. Et c'est pourquoi le message que nous venons de lire, le passage que nous venons de lire, et dans ces temps derniers, nous devons mettre en pratique ces paroles. Nous ne devons pas éteindre le Saint-Esprit. N'éteignez pas le Saint-Esprit. Et le passage que nous venons de lire, le verset 19, qu'est-ce que cela veut dire, le fait d'éteindre le Saint-Esprit? Et en moment on dit doufa, éteindre en français. Comment peut-on éteindre le Saint-Esprit? Et c'est vrai que l'Esprit de Dieu ne meurt pas. Et c'est quelque chose qui ne meurt pas. Et nous pouvons faire de telle manière que le Saint-Esprit ne puisse pas travailler, agir à travers nous. 1 Corinthiens 14, verset 6 à 31. Et que toute chose doit faire dans la stabilité. Parce que notre Dieu est un Dieu d'ordre.
Et si nous ne mettons pas en pratique ce que nous venons de dire, c'est comme si nous prenons la place du Saint-Esprit. fɛn bɛɛ ka kan ka kɛ ni basigilinya ye Et toute chose doit être faite dans l'ordre. ni an bɛ ka fɛn dɔw kɛtɔ ye Et si nous voyons des choses être accomplies, wala kuma dɔw fɔtɔ ye batoli waati la ou bien des choses qui sont dites pendant le culte, a ka kan ka kɛ basigilinya ça kɔnɔ doit être fait dans l'ordre. ni kiraya don Et si c'est la prophétie, a bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ça doit être dit cela. ani a fɔra ko dɔw bɛ kiraya kɛ tɔw bɛ a sɛgɛsɛgɛ Et si certains font la prophétie, les autres doivent l'examiner. o bɛ cogo min na n'i bɛ ka kuma kan wɛrɛ la Et si également vous parlez en d'autres langues, kan wɛrɛ kɔrɔ k'a fɔ et il y a d'autres personnes qui puissent interpréter cela. ni o tɛ kɛ Et si cela ne se fait pas, min bɛ kan wɛrɛ fɔ et celui qui parle en d'autres langues, k'a k'i mango egilizi kɔnɔ il doit se taire dans l'église. o basigilinya de ka di ala ye Et c'est ce que Dieu veut. o de la a bɛ fɔ an ye tesalonikaw fɔlɔ sura 5 verset 19 aw kana ni senu dufa Et c'est pourquoi il dit dans 1 Corinthiens chapitre 5 verset 19, ne teniez pas le Saint-Esprit. o yɔrɔ kalannen na fɛn filanan Et dans ce passage qui est dit, lu dans la seconde chose, tesalonikaw fɔlɔ sura 15 verset 20 na 1 Corinthiens chapitre 5 verset 20, a sɛbɛnlen bɛ yen ko aw kana kiraya mafiɲɛya il a dit, ne méprisez pas les prophéties. aw kana kiraya Ne mafiɲɛya méprisez pas les prophéties. 1 Corinthiens 14 1 Corinthiens 14, verset 32 33 versets 32 et 33. an kana kiraya mafiɲɛya Nous ne devons pas négliger la prophétie. ala kiraw niw bɛ kolo kiraw ye L'esprit et les prophètes se soumettent au Seigneur. kuma dɔw la dɔw hakili la olu bɛ min fɔ bɛɛ de ka kan ka sɔn o ma o de ye tiɲɛ ye mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ olu ta de don Il y a certains qui pensent que tout ce que disent ça la vérité. Pour les autres, c'est pas la vérité, mais c'est seulement ce qu'eux ils disent qui est la vérité. kiraw ni kololen bɛ kiraw ye L'esprit des prophètes est soumis au Saint-Esprit. au prophète l'esprit des prophètes soumis au prophète L'esprit des prophètes est soumis au prophète. o kɔrɔ ye di hali ni ne bɛ ka fɛn dɔ fɔ ne dalen b'a la a bɛ ka bɔ ala la Et si je dis quelque chose, je suis sûr que ça vient de Dieu. minnu bɛ ka ne ka kumaw ni ne ka kow sɛgɛsɛgɛ minnu bɛ ka ne ka kumaw ani ne ka kow Et ceux sɛgɛsɛgɛ qui sont en train d'examiner ce que je fais et ce que je dis, ne ka kan ka yɔrɔ di olu ma ka olu lamɛn je dois leur donner la place pour pouvoir les écouter. ne kelen ta tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye Et ce n'est pas seulement ce que je dis qui est la ne vérité. kelen tɛ se ka kɛ tiɲɛtigi ye Je ne suis pas la seule personne à dire la vérité. yɛrɛ majigilinya bɛ ne dɛmɛ ka se ka mɔgɔ wɛrɛ ta minɛ ka fara ne ta kan Et l'humilité doit me pousser à accepter ce que les autres disent ou font. o majigilinya bɛ ne dɛmɛ fana ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn C'est cette humilité qui me pousse à écouter les autres également. o majigilinya bɛ ne dɛmɛ ka mɔgɔ wɛrɛw to u ka kuma u ka baara kɛ fana C'est cette humilité qui laisse les autres parler, les autres écouter. an kana kiraya mafiɲɛya Nous ne devons pas mépriser, négliger la prophétie. ni an bɛ segin tesalonikaw fɔlɔ sura 5 ma Et si nous revenons à 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 21 le verset 21, an ka ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ nous devons discerner, essayer d'examiner toutes choses. ka fɛn bɛɛ sɛgɛsɛgɛ Examiner toutes choses. min ka ɲi ka o minɛ kosɛbɛ Et ce qui est bon, le prendre. an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo di Et comment nous pouvons examiner, discerner les choses? nin kuma kelen bɛ fɔ an ye yohana lettre fɔlɔ sura 4 verset 1 Et cela nous est dit dans 1 Jean chapitre 4, verset 1 verset 1. aw kana da niw bɛɛ la Il ne faut pas croire à tous les esprits. a y'u bɛɛ sɛgɛsɛgɛ Il faut les discerner, il faut les examiner. k'a dɔn nin bɛ bɔ ala la nin tɛ bɔ ala la Et pour voir si cela vient de Dieu ou ça ne vient pas de Dieu. a hakili b'a la an balimakɛ jacques ye wajuli kɛ tuma min na a bɛ fɛn dɔw fɔ a b'a fɔ a bɛ bɔ ala la wa ne bɛ o jaabi to aw bolo Et donc quand Jacques prêchait, il a dit certaines prophéties. Et il a laissé le soin à vous d'examiner. a fɔra ko ka fɛn bɛɛ sɛgɛsɛgɛ Il a dit d'examiner toutes choses. an kana da fɛn niw bɛɛ la nka an k'u sɛgɛsɛgɛ Nous ne devons pas croire à tous les esprits, mais nous devons les examiner. balimaw an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo di Mais comment nous pouvons discerner, examiner les choses? e bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo di Comment faites-vous pour examiner, discerner les choses? a jɛlen don n'an bɛ waati di an bɛɛ kelen kelenna ma sisan sɛgɛsɛgɛli cogo dɔw bɛ an bolo Et si nous donnons le temps à tout un chacun de nous a sa manière d'examiner, discerner les choses. a bɛ se ka kɛ ko mɔgɔw yɛrɛ bɛ yan
minnu bɔra ko gɛlɛnw na u ye batoli kɛ yɔrɔ dɔ la wala u ye kalan dɔ sɔrɔ u yɛrɛ tilala ka bɔ a kalama ayi nin tɛ ala ta ye. Il y a des gens peut-être qui ont quitté certaines églises, qui ont passé par des difficultés, et ils ont vu que non, c'est ce qui a été dit là, non, cela ne vient pas de Dieu. Wala u welela ka taa kalan dɔ la kalan tɛmɛna hali sesɔrɔ sɛbɛn yɛrɛ dir'u ma u tilala ka sesɔrɔ sɛbɛn in fili ka da kan u bɔra kalama ko kalan in a tɛ sinsin ala ka kuma kan ala ta tɛ. Peut-être certains ont même été participés à des cours, on les a même donné des certificats, mais plus tard ils se sont rendus compte que cela ne vient pas de Dieu. Et ils ont jeté les certificats. A bɛ san damadɔ kamalen dɔ sera ne ma yan. Et il y a quelques années, il y a un jeune qui est venu me voir. Sesɔrɔ sɛbɛn tun b'a bolo. Et il avait un certificat, un diplôme. Jɛkulu dɔ y'u wele ka taa hôtel dɔ la ka taa tile saba kalan d'u ma. Il y a un groupe qui les a appelés pour aller assister, participer à un cours de 3 jours. U bɛ hôtel la. Ils sont logés à l'hôtel. Hôtel sɔngɔ gɛlɛn. Un hôtel très cher. U bɛ dumunibaw kɛ. Ils mangent là-bas. U ye kalan sɔrɔ. On les a enseignés. Kalan in sɛbɛn tun b'a bolo. Il avait le livre concernant cet enseignement. A ka sesɔrɔ sɛbɛn fana tun b'a bolo. Il avait également le certificat. A nana ko pasteur an tun bɛ séminaire la nin yɔrɔ masina a gafe filɛ a ka to n ka diplôme fana filɛ nin ye. Et il a dit, pasteur, nous avons assisté à un enseignement dans un hôtel. Voilà le cours et voilà le certificat que j'ai reçu. Ne m'a ka certificat lajɛ fɔlɔ gafe ni min tun b'a bolo ne y'o minɛ. Je n'ai pas regardé le certificat, mais le livre qu'il avait là, je l'ai pris. Ne ye dɔɔnin kalan a la tuma min na. J'ai un peu parcouru le livre. Ne y'a ɲininka e dalen bɛ nin gafe kɔnɔ kumaw la wa. Et je lui ai demandé, est-ce que vous croyez au contenu de ce livre? Ne ye titre dɔw ta gafe kɔnɔ k'olu fɔ e bɛ miiri mun na ka kɛɲɛ ni ala ka kuma ye ani ka kɛɲɛ ni nin gafe kɔnɔ kuma ye. J'ai pris certains titres du livre et je lui ai dit, mais que pensez-vous de ce livre quand vous le comparez à la parole de Dieu? A ko pasteur fɛn caman b'a kɔnɔ kabini a waati la ne ma sɔn ka sɔsɔli kɛ nka ne tun ma jɛn n'a ye. Depuis le début, pasteur, il y avait des enseignements là-bas. Je n'ai rien dit, mais moi, je n'étais pas d'accord avec cela. Ah, ne ko e ma sɔn o ma sisan u ye sesɔrɔ sɛbɛn d'e ma i bɛna mun kɛ ni nin sesɔrɔ sɛbɛn ye. Vous n'étiez pas d'accord, mais on vous a remis un certificat. Maintenant, qu'est-ce que vous allez faire avec ce certificat? A ko pasteur tiɲɛ ka fɔ nin sɛbɛnw si tɛ fɛn marataw ye. Il a dit, pasteur, en vérité, on ne doit pas garder toutes ces choses. O bɛ cogo min na don dɔ koraliden fila sera ne ma. De même, un jour, il y a 2 choralistes qui sont venus me voir. U tun bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔ la. Ils travaillaient quelque part. Dɔw tun bɛ na yɛlɛ u kan ka kalan dɔ jagoya d'u ma. Et quelqu'un est venu les voir de force pour leur donner un enseignement. Seerew bɛ yan. Et il y a des témoins ici. U y'a f'u ɲɛna an ye kalan minnu di u ma sisan ka da u kan aw sanayara ka ban aw man kan ka segin Torokɔrɔbugu église la tuguni aw kan ka taa anw ka batoli yɔrɔ de la ka da kan aw saniyalen don aw man kan ka na Torokɔrɔbugu. À cause des enseignements que nous avons donnés, vous êtes maintenant sanctifiés. Vous ne devez plus faire le culte à Torokɔrɔbugu, mais vous devez aller faire le culte chez nous. Nka koralidenw ma sɔn u t'a ma. Mais les choralistes n'étaient pas d'accord avec ce qu'ils avaient dit. U ye sɛgɛsɛgɛli kɛ. Ils ont examiné les choses. U banna nkalon ma. Et ils ont refusé le mensonge. Balimaw n mako bɛ aw ka jaabi dɔ la e bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo di. Je vous pose une question. Comment faites-vous pour examiner, discerner les choses? An kana kiraya mafiya. Nous ne devons pas mépriser, négliger les prophéties. Awɔ nka an ka fɛn bɛɛ sɛgɛsɛgɛ. Mais nous devons examiner, discerner toutes choses. Min ka ɲi an ka o minɛ kosɛbɛ. Et nous devons prendre au sérieux ce qui est bon. E bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo di. Comment faites-vous le discernement? E ye sɛgɛsɛgɛli kɛ cogo di. Et de quelle manière avez-vous fait ce discernement? Sɛgɛsɛgɛli nasira fɛ. Concernant le discernement, an bɛ se ka wajibi caman k'a kan. on peut donner beaucoup de messages sur cela. Mais n bɛ fɛnba dama dɔɔni fɔ ka n jɔ. Mais je vais vous dire beaucoup de choses importantes. Ne bɛ ka kalan min sɔrɔ mɔgɔ dɔ fɛ. Et peut-être que je reçois un enseignement auprès de quelqu'un. N bɛ ka mɔgɔ dɔ ye ka fɛn dɔ fɔ. Et je vois quelqu'un en train de dire des choses. N bɛ ka mɔgɔ dɔ ye ka wale dɔ kɛ. Et je vois quelqu'un en train de faire certaines choses. Ɲininkali damadɔ bɛ yen an ka o kɛ an yɛrɛ la Et kuma nous bɛɛ. devons nous poser à tout moment certaines questions. An da sera ala ka kuma ma o tɛ. Nous avons parlé de la parole de Dieu. An k'an yɛrɛ ɲininka fɔlɔ ko nin ko in a bɛ nɔrɔ da matigi tɔgɔ kama. Nous devons nous poser la question si toutefois cette chose apporte la gloire à Dieu. A bɛ nɔrɔ da matigi tɔgɔ kama. Est-ce que cela glorifie Dieu? Dɔgɔkun tɛmɛni Jacques da sera o ma. La semaine passée, Jacques en a parlé. A bɛ ala tɔgɔ bonya wa. Est-ce que ça glorifie Dieu?
Yesu Krista ye ala ni senu la yiduta tuma min na. Et quand Jésus-Christ a promis de donner le Saint-Esprit aux croyants, Yohana sura 16 la dans Jean 16, verset 37 ni 14 le verset 13 à 14, an tɛna kalan nous n'allons pas le lire, nka a ye fɛn dɔ fɔ min nafa ka bon. mais il a dit quelque chose de très important là-bas. Ni tiɲɛ ni nana tuma min na Si l'Esprit de vérité vient, a bɛ na ne ye min fɔ aw ye a b'aw hakili jigin o la a bɛ na nɔrɔ da ne tɔgɔ kan a bɛ nɔrɔ da ne fa tɔgɔ kan. il va vous rappeler de toutes choses que je vous ai dit et il va glorifier Dieu, il va également me glorifier. O tuma ni fɛn min bɛ bɔ ala ni la a ka kan ka bonya kɔsegi matigi ma a ka kan ka matigi tɔgɔ bonya. Toute chose qui vient de Dieu doit rendre la gloire à Dieu, doit glorifier Dieu. A bɛ matigi tɔgɔ bonya ne tɛ. Il va glorifier Dieu et non moi. O tuma ni ko kɛta ni wala fɔta ni n'a bɛ ka mɔgɔ dɔ de bonya matigi tɛ ne ka kan ka yɛrɛ kɔlɔsi. Donc toute chose, toute parole qui glorifie une personne et non Dieu, je dois me méfier de cela. Fɛn filanan La seconde chose, ne bɛ ɲininkali min kɛ n yɛrɛ la. la question que je dois me poser. Ne ko a bɛ bɛn ni ala jogoya wala ala jogo ni ala taabolow ye a ka kuma kɔnɔ wa. Est-ce que cela est en accord avec les attributs de Dieu dans la parole de Dieu? A bɛ bɛn ni ala sago ye min jiralen bɛ ala ka kuma kɔnɔ wa. Est-ce que c'est en parfait accord avec la volonté de Dieu conformément à ce qui est dit dans la Bible? O de la ni an bɛ kɛwale sura 17 verset 11 kalan. Si nous lisons dans Actes chapitre 17 verset 1, beerekaw ye ko dɔ kɛ. les gens beere dannabaw. les croyants de Bérée ont fait quelque chose. kabako don dɛ. C'est un miracle. Ni aw bɛ a yɔrɔ kalan kɛwale sura 17 aw k'a kalan. Lisez la parole de Dieu dans Actes chapitre 17. n'aw ye verset 11 kalan. Si vous lisez le verset 11, beerekaw u ye mun de kɛ. qu'est-ce que les gens de Bérée ont fait? Ko ka Paul to kalan dili la a ka wajuli la beere dannabaw ye ala ka kuma de ta k'a lajɛ Paul tun bɛ ka min fɔ ni a bɛ bɛn ni ala ka kuma ye. Alors que Paul était en train de donner son message, les croyants de Bérée ont pris la parole de Dieu pour voir si toutefois ce que Paul disait était en accord avec ce qui était dans la parole de Dieu. Nka tiɲɛ na kuma dɔw la bi dɔw bɛ ko dɔw kɛ n'i ko k'i b'a sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn o b'a fɔ i bɛ ka nisɛnu hakɛ ta o jurumu tɛ yafa e ma k'a sɔrɔ Paul bɛɛ y'a dɔn cidenba de tun don ala y'a mun ala ye baaraba kɛ n'a ye nka dannabaa dɔw filɛ nin ye olu ko an b'a lajɛ Paul bɛ ka min fɔ a bɛ bɛn ni ala ka kuma ye wa. Voilà, certains croyants quand ils font des choses, quand vous dites que vous allez examiner ces choses, ils vont dire vous êtes en train de blasphémer contre le Saint-Esprit et que ceci ne vous sera pas pardonné. Mais les croyants de Bérée, bien vrai que Paul était quelqu'un qui était oint par Dieu et qui a fait des choses merveilleuses pour Dieu, ils ont essayé de comparer ce que Paul disait à la parole de Dieu. O tuma fɛn fɔlɔ a bɛ nɔrɔ da ala tɔgɔ kan wa. Une chose, est-ce que ça glorifie Dieu? Fɛn filanan a bɛ bɛn ni ala ta ye ala sago ye ala ka kuma kɔnɔ wa. Seconde chose, est-ce que c'est conforme à la volonté de Dieu? Sabanan. Troisième chose, mɔgɔ minnu bangena ko kura. les personnes qui sont nées de nouveau, mɔgɔ minnu ɲɛ minɛna ala ni senu barika la. les personnes qui sont dirigées par le Saint-Esprit, yala an bɛ olu ka seereya dɔ sɔrɔ a ko kan wa. est-ce que nous avons les témoignages concernant ces choses? Gɛto Korintikaw fɔlɔ sura 2 verset 14. 1 Corinthiens 2, 14. A bɛ fɔ ye ko adamaden gansan tɛ se ka ala ka kow faranfasi u bɛ faranfasi ni de fɛ. Une personne simple ne peut pas discerner la parole de Dieu, c'est peut être discerné seulement par l'Esprit de Dieu. Adamaden gansan. Un homme simple, a kuma dɔw la n'i b'a kalan français la bamanankan français bible la i bɛ kabako yɛrɛ dɛ l'homme animal ne peut pas discerner les choses de Dieu. voilà, comme il est dit, l'homme animal ne peut pas discerner les choses de Dieu. Ka da kan u bɛ faranfasi ni de fɛ. Parce que ça peut être discerné à travers l'Esprit. O tuma mɔgɔ minnu bangena ko kura ni ala ni senu y'u ɲɛ minɛ. Donc ceux qui sont nés de nouveau et qui sont dirigés par l'Esprit, yala olu ye seereya dɔ k'a kan. est-ce qu'ils ont rendu témoignage sur cela? Kɛwale sura 15. Actes chapitre 15, verset 28. le verset 28. Église daminɛ na. Au début de l'église, gɛlɛya tun bɛ yen. il y avait beaucoup de difficultés. U ye lajɛ kɛ Jérusalem. Ils ont fait une grande réunion à Jérusalem. La conférence de Jérusalem. Ils ont fait une conférence à Jérusalem. Kɛwale sura 15. Actes chapitre 15. An bɛna nin ko ɲɛnabɔ cogo di. Et comment nous pouvons régler tout cela? Dɔw ye olu ye yahutuw ye tun ye u kɛra chrétiens ye. Certains étaient des juifs mais qui sont devenus des chrétiens. Dɔw bɛ yen olu tun tɛ yahutu diinɛ la. Certains n'étaient pas des juifs. Yahututiw ye fana. Ils n'étaient pas siya fana la. ils n'étaient pas des juifs également.
u tubira Ils se sont convertis. an bɛna doni jumɛn da u kan église kɔnɔ Et quels sont les fardeaux que nous pouvons donner au niveau de l'église? ka da ka dɔw tun bɛ ka kalan di he hali ni tubira i dara yesu la f'a k'a sɔrɔ i bɛ musa ka sariyaw bɛɛ labato nɛgɛkɔrɔsigi b'o la ka fara o kan i bɛ danaya kɛ yesu la dɔw tun bɛ ka o kalan di u ye lajɛ kɛ k'a lajɛ a gɛlɛya bɛ ɲɛnabɔ cogo di Donc c'est un correct, même si vous êtes devenu chrétien, vous devez observer toute la loi de Moïse, y compris la circoncision. Donc il y avait certains qui donnaient cet enseignement, donc ils se sont réunis pour voir comment ils pouvaient régler toutes ces difficultés. alama kɛwalo sɔrɔ tan duuru verset mugan ni seegin À la fin, au chapitre 15, acte verset 28, u ye latigɛ kɛ ka sinsinnen to ala ni senu y'a jira an na cogo min na ala ni senu y'a ɲɛ minɛ cogo min na an bɛ fɛn minnu ɲini olu fɛ o filɛ nin ye n'a bɔra o la an kana doni wɛrɛ da o kun selon ce que l'Esprit leur a enseigné, il dit voilà ce que nous devons les enseigner. En plus, à dehors de cela, nous ne devons plus leur ordonner de faire autre chose. fɛn laban an bɛ se ka min ɲininkali k'an yɛrɛ la Et finalement, la question que nous devons nous poser également, sɛgɛsɛgɛli na sira fɛ concernant le discernement, yala seereya jɔnjɔn bɛ nin ko in na bibili kɔnɔ wa est-ce qu'il y a un témoignage concret sur cela dans la Bible? ni an bɛ esayi sura 55 Et si nous lisons Ésaïe chapitre 55, verset 11 le verset 11, ala bɛ a fɔ an ye ale ka kuma tɛ segi ale ma gansan fo a cira min kama a k'o kɛ ka dafa Dieu dit sa parole ne lui retourne pas en vain à moi sans avoir accompli ce qu'il avait destiné de faire. ani fana ala ye taabolo di a ka jama ma kabini lawale la hali k'a sɔrɔ kerecɛnya ma na an bɛ da nin na cogo di n'an b'a dɔn cogo di ko nin bɔra ala la wala nin ma bɔ ala la ala tun y'o bilasirali di Et Dieu avait donné, comment on pourrait donner, voir certaines choses bien avant la venue du christianisme. Dieu avait donné des indications pour pouvoir voir tout cela, connaître tout cela. a dɔrɔn i n'a fɔ ko matigi ma kuma min fɔ o na se ka dɔn cogo di ayiwa ni kira dɔ kumana matigi tɔgɔ la ni o ka fɔlen ma ye a ka fɔlen ma waleya a ka fɔlen ma dafa a y'a fɔ cogo min na a ma kɛ ten o tɛ matigi ka kuma fɔlen ye o kira y'a kuncɛ bonya k'aw fɔ i kana siran a ɲɛ ni hakili lajɛlen don o tɛ ka kuma kuncɛ Pour conclure, ko caman bɛ kɛ bi yesu tɔgɔ la il y a beaucoup de choses qui se font au nom de Jésus. kira y'a nkalonmaw bɛɛ tigɛ Et il y a des fausses prophéties qui sont dites. a tigiw tɛ bon ni kabakuru ye an fɛ Et les personnes qui disent cela ne sont pas lapidées. an bɛ nɛɛma tile la Et nous sommes sous la période de la grâce. an b'a fɔ o cogo la Et c'est ce que nous disons généralement. nka an bɛ se ka min kɛ Mais ce que nous pouvons faire, an tɛ mɔgɔ faga et nous ne tuons pas les gens, an bɛ kow sɛgɛsɛgɛ et nous discernons, nous examinons les choses. an b'an yɛrɛ ɲininka Et nous nous posons ces questions. nin ko bɛ nɔrɔ da ala tɔgɔ kama Est-ce que ceci porte gloire à Dieu? a bɛ bonya kɔ segi matigi ma wa Est-ce que ça retourne la gloire à Dieu? ani ala cogoya ni ala jogo ni ala sago bɛ bɛn a ka kuma kɔnɔ wa Est-ce que la volonté de Dieu, les attributs de Dieu sont clairs là-dessus, là-dedans? danabaa mɔlenw minnu ɲɛ minɛna ni senu mɛ fɛ olu bɛ seereya kɛ a kun kan wa Et est-ce que les gens qui sont mûrs, les gens dirigés par l'Esprit, est-ce qu'ils disent quelque chose concernant cela? ala ka kuma bɛ mun de fɔ a ko la Et qu'est-ce que la parole de Dieu dit concernant cela? a ye min fɔ a dafara wa Est-ce que ce qu'il a dit, est-ce que ça s'est accompli? a waleyara wa Est-ce que ça s'est accompli? an y'a ye wa Est-ce que nous l'avons vu? ni a tɛ o cogo la Et si ce n'est pas le cas, a tigi bɛ ka a ja gɛlɛya ka kuma et cette personne est en train de parler avec audace, ala m'a ci ce n'est pas Dieu qui l'a envoyé. an kana faga Nous ne devons pas le tuer, an kana siran k'a fɔ a ye karisa i ye nkalon tigɛ et nous ne devons pas avoir peur de le dire, monsieur, vous avez menti. ne ni kamalen dɔ ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ Et j'ai suivi un enseignement avec un jeune, i b'a fɔ ko a ka nelifɛn tun ye faranfasili ye et on pourrait dire que son don, son talent était de pouvoir discerner les choses. an ye séminaire dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ église kɔnɔ Et nous avons suivi un séminaire ensemble au niveau de l'église. jango min ye cɛ in wele ka na séminaire di o tun ye mɔgɔba ye église kɔnɔ a jɔyɔrɔ tun ka bon église Et kɔnɔ celui qui avait invité la personne pour pouvoir donner le séminaire, c'était une grande personnalité au niveau de l'église. min fana nana séminaire di mɔgɔ dɔnnen tun don Et celui qui avait dirigé, enseigné le séminaire également était une personne connue. nka don a ye kalan min di Mais ce jour, l'enseignement qu'il a donné, an bɔra dɔrɔn ne terikɛ in gɛrɛla la dès que nous sommes sortis, mon ami m'a approché.
a gɛrɛla séminaire di b'a la. Ok, il a approché la personne qui a donné, enseigné pendant le séminaire. O filɛ min fana y'a wele o fana filɛ. Lui était à présent et celui qui l'avait également été présent. A ye kuma sara u la. Il les a dit. A ko bi kalan kɔni ne t'a dɔn kalan tɔ bɛna kɛ cogo min na mais bi kalan tɛ tiɲɛ ye a tɛ sinsin ala sago kan a tɛ sinsin ala ka senuya kan a tɛ sinsin ala ka kuma kan ne kɔni b'o f'i ye t'a dɔn i bɛna tɔ kɛ cogo min na. Je sais pas comment va se dérouler le reste du séminaire, mais l'enseignement qui a été donné aujourd'hui n'est pas un bon enseignement parce que ce n'est pas basé sur la volonté de Dieu, ce n'est pas basé sur la sainteté de Dieu, ce n'est pas basé sur la volonté de Dieu. Ne jatigɛra koyi. Moi, j'étais un peu tourmenté. A weleba ne b'o jɔyɔrɔ dɔn église kɔnɔ. Et celui qui l'a appelé, je connais son rôle au niveau de l'église. Kalan di b'a fana bɛ dɔ dɔn a ko la. Et la personne qui a donné l'enseignement, je le connais un peu. Mais ne terikɛ ko a ma ko tiɲɛ tɛ. Mais mon ami m'a dit que non, c'est pas vrai. N t'a dɔn i bɛna kalan tɔ min di a bɛ cogo min na dɛ. Je sais pas comment vous allez donner le reste de l'enseignement pendant le séminaire. Bi ta in kɔni tɛ tiɲɛ. Mais pour aujourd'hui, c'est pas vrai. A jagɛlɛya b'an fɛ wa. Est-ce que nous avons cette audace? Min kɔni jɛlen don an ka kan ka ban nkalon ma ka tiɲɛ minɛ ka tugu tiɲɛ de la. Nous devons refuser les mensonges, mais nous devons suivre la vérité. Min sinsinnen bɛ ala ka kuma kan. Et ce qui est basé sur la parole de Dieu. Min sinsinnen don ala sago kan. Basé sur la volonté de Dieu. Min bɛ ala tɔgɔ bonya. Qui rend gloire à Dieu. An ka kan ka o de minɛ kosɛbɛ. Nous devons prendre cela au sérieux. Amen. Ala ka duba an ye. Que Dieu nous bénisse.